Dagawuli kabini ni muso kura ko in daminɛ la i kelen bɛ k'i bolo b'i yɛrɛ kɔrɔ pewu hali ko k'a jɛ ɲuman i tɛ ka se k'a kɛ i tɛ nin bɔ i kun na. Mama diɲɛ ko bɛɛ de nege bɔra ne la foyi den kelen pe de nege tɛ ne la. Bintu kan'o kɛ sa muso kura ko muso kura ko nin kana foyi b'i ka ko la nin bɛ na dafalen sɔrɔ yan caki i b'a fɔ ko dakɔnɔ ɲin n'a nana a kana foyi de ta i pilasi la to wuli k'i ko k'i jɛ i k'i labɛn a ɲuman na n'i kana foyi bɔ i ka ko la kana nin bila i kunna yɛrɛ wuli ka tigi ko i k'i changer. N y'a faamu nka hali a ma daminɛ fɔlɔ a tatɔla tɛ o f'a natɔla de don an b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛ na muso min bɛ ne ɲɛkɔrɔ n tɔn cɛ ɲɛ t'o la o ɲɛ t'o la nka ale tɛ o donso kɔrɔ min bɛ k'a ta ka n'a fara ne kan kɛ a bɛ ne ni o de cɛ ale kɔni ma foyi kɛ sa ni muso in tɛ yan nin bɛ na ne sɔrɔ yan nɔ nin kana foyi de bɔ i bɛɛ ka ko la cɛ ko kasa ci ninnu na i b'a ci a nun na de e de bɛ ka temps d'a ma sa kana temps di muso in ma nin yɛrɛ bɛ na ne sɔrɔ yan Ani tile Tarawelelakaw, ani tile ani tile. Nse jeliba. Ah, Madame Tarawele, Bintu Kulubali. Tarawele. Ah, Madame Tarawele, Bintu Kulubali. Tarawele. Wa, i ni sɔgɔma, i ni sɔgɔma. Tarawele. Nse Nba. jeliba sigiyɔrɔ bɛ ni jeliba in b'a dɔn k'a ka ko man di ne ye. Ayiwa dɔ di jeliba. N bɛna baasi wɛrɛ la. Dɔgɔnin ka ko don. Cɛ ka ciden ye. O kana ɲɛf'i ɲɛna. I dɔgɔnin bɛ don i b'a kalama wa? Ne dɔgɔnin jumɛn y'o ye? An kɔni bamanan an ka laada la kɔrɔlen muso bɛ dafa fila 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 ye. Kɔni ko ko a bɛna don o kana ɲɛf'i ɲɛna. A fɔra i ɲɛna wa? N'a ma k'i ma baasi ye. Jeliba n y'i ka kuma faamu. N y'a faamu o diyara n ye. Ko nin de fɔra Tarawele Tarawele muso i Tarawele aa nin ɲɛna Madame Tarawele Bintu Kulubali an b'a dɔn n'i ye tan de o a bɛ an ye don an ye e ye don min na an b'a dɔn k'i tɛ kɛlɛkɛ mɔgɔ ye wa i tɛ dimi n b'a dɔn nin bɛ sɔn ka diya i ye Madame Tarawele i Tarawele. Jeliba a faamuyara i bɛ se ka taa A diyara n ye. ni ci lase ko don n y'a mɛn A diyara n ye. awɔ n'ala sɔnna a ma ala k'a yira an kɛnɛma na. Madame Tarawele i Tarawele ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Muso kura ko muso kura I ko kulo a bɛ n'a dafalen sɔrɔ jeliba in nafigi mais i ma i ka ne ko yɛrɛ man ne di bɛ ne ye. jeli ni ko dilan de dɔn mais ne tɛ jeli ni Jeliba nafigiya dɔn. tile kelen ka ko man diya ne ye i ma ye ne tɛ Ne y'a kulonkɛ nakun k'a fɛ dɔn koyi. jeliba ka ko man di ne ale Eh. ale ye muso in muso ko in de n'i y'a ju bɔ jeliba la a tɔ b'a dɛn. Ne y'a nakun dɔn e ma ye ne ma ɲɛkɔrɔ jakora mais n bɛ tasuma wuli k'a jɔ nin ka du kɔnɔ yan. Muso in Fo bɛ k'a don de sa. a bɛ don tasuma de kan yan i b'a wuli a la de jeliba b'a la o. Ne Ninnu muso min bɛ fara ne kan muso min b'a fɔ k'a bɛ ne ɲɛkɔrɔ tɔn cɛ walayi bila o muso ma ni wolo. e y'a to Bintu ni muso kura in ka don yan Bintu ni muso in donna yan i b'i Ayi, jɔ i jɔyɔrɔ la de. Donni kɔni o kɛra ka ban o o kɛra ka ban mais walahi a bɛ n'an dafalen sɔrɔ yan nɔ an bɛɛ b'an ka tafe siri ka taa numan bolo yan fan ne fɛ I kana mais to a muso k'i min bɛ ne jɔyɔrɔ ɲɛkɔrɔ ta tɔn yɛrɛ. ta ne tɛ de. Voilà. Ne terikɛ Ale, kan jumɛn bɛ yen? ani ce. Baasi t'i la? Kɔri baasi tɛ? Denbayaw bɛ di? Alhamdulillah. N da fila. Ba. Baasi tɛ kɔni? Non, baasi I foyi sigilen tɛ. don bitigi da la yan dɛ. Wa cɛ n bɔra ka fiɲɛ minɛ dɔɔnin o. Ah, ya. Eh, Baasi t'i la? baasi foyi tɛ. Alhamdulillah. N'i y'a ye n yɛrɛ y'i wele, Awɔ. n bɛ fɛ an ka taa an dɔgɔmuso ka yɔrɔ la. An dɔgɔmuso ka yɔrɔ la. Awɔ, komi ale de ye balimamuso kuntigi ye. Ee, bi yɛrɛ sa kɛ. Ɔ, Ah, ok. donc ni an taara yen, n'i ye ci ɲɛfɔ a ɲɛna, Awɔ. ɔ kɔfɛ e bɛ se ka taa ale nɔfɛ, aw bɛna furusiri yɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ. Voilà. Ala, komi ne yɛrɛ famana yɔrɔ ma, yɔrɔ in cogoya tununa ne na. Ɔ Sabula n'an taara ɲɔgɔn fɛ, ne bɛna yɔrɔ dɔn. A i na yɔrɔ dɔn. Dɔgɔmuso sɔn, i sɔn k'a fɔ ko n ye n ban a la dɛ. Aa, a b'o fɔ i ye dɛ. Yɔrɔ dɛ. E i fɛnɛ famana yen ma o. Yɔrɔ voyage cayalen don. A Ne bɛ yɛrɛ b'a dɔn ko kɔni a ka ca sisan. A bɛ faamu sa. Yɔrɔ kelen tɛ mɔgɔ sɔn bilen. Walayi. I k'a ɲɛɲini sira bɛɛ fɛ. Kosɛbɛ. Ɔ sisan an bɛ taa an bɛ taa ci ɲɛfɔ ale ye. N'Ala sɔnna. Komi wagati tɔ man jan bilen. Ok, n'a bɛ tan, an tɛ wuli an ka se o la. Wala an bɛ se yen joona yanni waati cɛ. Waati ka surun. An ka taa o la. Awɔ, an ka taa o la ka na. Awa. Ali Ali ee cɛ ee cɛ bi ta in kɔni aw ka ko b'aw bolo bi. Ee. Voilà. Salam alaikum. Waalaikum salam. Eh, Oh, Ali, gorobinɛ nɛnɛ. K'a ɲɛ b'aw la. Aw somɔgɔw? Nse. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Eh, Ali, suruku tile fɛ ye. Eh, nɛnɛ. Aw aw ne fɛ nin waati in na. Walayi. Se k'aw mago de bɛ ne na. O ye ci gɛlɛnba ye dɛ. A sigiyɔrɔ la, y'aw sigi. Sigi sigi a cɛ Ali i sigi. Awɔ. Ali Ouais. sigi. N terikɛ. Hmm? An sera an seyɔrɔ la. Ayi ee cɛ nɛnɛ ka ko kɔni cɛw. Ɛɛ. Nɛnɛ. K'a ɲɛ b'aw la. Nse. Kɔri baasi t'i la? Wala o kɛra koyi. Baasi foyi tɛ Ali. Baasi foyi t'a la. Ala kile fila yɛrɛ. Wala o kɛra koyi. Aw bɛ yan nɔ. Wala an bɛ yen nɔ. I bɛ sɔn k'a fɔ k'an y'i bila dɛ. Aa, tiɲɛna aw ye n bila. A bɛ kɛ cogo di? Walayi. Tiɲɛ b'an bolo de. K'a ɲuman b'aw da sisan. Non, kan foyi tɛ yen. Kibaruya jumɛn bɛ yen? Ɛɛ kibaruya min bɛ yen i b'a kalama. Ah. E b'o kalama nɛnɛ. Ɛɛ i nimɔgɔmuso de kan ka don bi. Eh, ne ni mɔgɔmuso. Ɔ a kuma ma fɔ e ɲɛna. Semaine tɛmɛnen ne ma e wele k'a ɲɛf'i ye. Awɔ, i y'a kuma fɔ o kɛra. Ɔ furusiri ye wula in na de. A tabarikala o nouvelle duman ye. Ɔ Awɔ. donc sisan Awɔ. ɛɛ e ni ale ale bɛ taa ne bila a bɛ segin ka na i nɔfɛ i b'i labɛn. Awɔ. N'i labɛn Awɔ. ale bɛ na e nɔfɛ aw bɛ taa furusiri yɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ. O tɛ problème ye. Donc ni furusiri banna ɔ aw de bɛ da kɔɲɔmuso kan ka taa bila. N'Ala sɔnna a ma. Ɔ n ko an ka na joona an ka ci ɲɛf'i ye. Awɔ. Parce que ne tɛna ye kɛnɛ kɔni kan mais ni ale bɛ yen ka ban. Awɔ. E ni ale bɛ yen a b'i b'a fɔ ne bɛ yen. O ye tiɲɛ ye. Ɔ donc n ko an ka na ci ɲɛf'i ɲɛna joona yanni waati cɛ. Awɔ. Ɔ ni ale taara ne bila a bɛ segin ka na i nɔfɛ. N'Ala sɔnna a ma. Awɔ. Awɔ. O diyara n yɛrɛ de. Ale i tulo tɛ kuma na. Walayi, n y'a mɛn. Awɔ. N kɔni y'an ka ko de ye sa. Ah, n'Ala sɔnna a ma. O bɔra la, a tɔ bɛ ne de bolo. N'Ala sɔnna. I tɛn'i balimamuso jɔyɔrɔ fa. Ee, o kɛlen Ne b'a dɔn don. valise 40 de b'i O bolo. siga ka bɔ i la Yarɔ fiyewu. dɛ. Kɔɲɔmuso kuranin ko, an b'a kɛ fo ka s'a dan na. An diyan siw de la o. Walayi koyi. Ɲɛnamaya n'a ko dɛ. Walayi an mago bɛ den de la. Ɛ n k'ale yɛrɛ bɛ nin kuma fɔ kuma bɛɛ ale ye. Ko ne ka denko in jɔrɔ b'ale la. Ɔ mais fɔlɔ tɛ ka den sɔrɔ. N ko n bɛ filanan ta fɛnɛ o ye mankan ye. A bɛ kɛ cogo di? E m'a ye hali wagati la e yɛrɛ ye kuma in fɔ ne k'a fɔ ne k'a fɔ ne ye n bɛ ka n tulo cɛ mais a ma ɲɛ a kɔ. A tɛ ɲɛ o kɔ mais Ɔn bana kɔni taali ka segin bana ba a laban fɛn dɔ kɔni b'a kɔrɔ. a tɛ taa o kɔ walayi. An bɛ Ala deli Ala ka nin kɛ hɛrɛ sira ye. Ami ami N'Ala ami sɔnna a ma. ami. Inshallah. Ala ka ne yɛrɛ tɔgɔman ko bɔ a la. Amina yarabi. Ne tɔgɔ tɛ da dɛ, ne fɔlɔ tɔgɔ bɛ da komi i tɔgɔ de. Ayi, a Ah, tɔgɔ eh, ne tɔgɔ ne fɔlɔ Ayisa a ye tɔgɔ. dugawu kɛ dɔrɔn min bɛ nalen o kana kɛ dɔ in ɲɔgɔn ye. Ayi, n'Ala sɔnna a ma a tɛ kɛ dɔ ni ɲɔgɔn ye. Aa Walayi koyi. n'o ma kɛ dɔ in kɔni ɲɔgɔn ye tɔgɔda bɛ bɔ a la. O tɛ kɛ dɔ ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna a ma. Hali n'o ye i b'a dɔn k'a fɔ ko ye denwolomuso ye. Denwolomuso yelen tɛ fili ye o. Ayiwa. A b'o kɛ filanin ye cɛ ni muso. N'Ala sɔnna a ma. Nɛnɛ ni Ali. Ali. A bɛ se ka kɛ ten dɛ. Ah, ok non o fana ka laɲini de sinon bon i b'a dɔn si tɛ mɔgɔ la bi. Tɛ mɔgɔ la. Tɛ mɔgɔ la dɛ. Ɔ cɛ ni furu kɛra ko den tɛ ka sɔrɔ a kuma ka ca quoi. Kuma ka ca. Bon o yɛrɛ si tɛ problème ye. Awɔ. E cɛ ale muso ka farin. A bɛ kɛ cogo di? A ka farin non hali ni ne ko ko n go o ye tasuma de ye. E n'a y'a sɔrɔ k'i bɛ se ka muɲu mɔgɔ kɔrɔ denko la hali ka tan dɔ ta ɛ san 3 den tɛ ka sɔrɔ mais ni dusu sumalen don i cɛ kɔrɔ a bɛ se ka wagati jan di k'i lajɛ O ye tiɲɛ ye. mais ayi non ni i yɛrɛ ko ale ma kɔni k'a ka ko k'o to Ayi non, a bɛ dɔ de fara o kan. Nin y'a bantɔla ye n'Ala Ni sɔnna. kɔni ye fɛn fɛn kɔni ni ye bamanankan tɛ yan ko ni ye dununi mankan goloba goloba tɔla ye n'a daminɛtɔla de tɛ a farakan de don ko dɔ kɔni bɛna bɔ a ko a kɔnɔna na nin kɔfɛ. Ah, ok. An b'Ala deli hɛrɛ de la. Yarabi. Ala ka kɔɲɔmuso na ni hɛrɛ ka d'a ma. Ami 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 ami. I y'a faamuya? Ala k'o duwawu minɛ. Donc Nɛnɛ, Nɛnɛ. an kun nakun ye nin de ye. Awɔ, n'Ala wala aw nakun diyara n ye. Voilà. Nin ye nouvelle duman ye yɛrɛ. Ok. Ali t'a bila ka na joona yan'o cɛ. Awɔ. Sani ni i libéré la. Awɔ. Sani 16 heures cɛ i bɛ n wele. N'Ala sɔnna ma. E n bɛ wuli sisan n bɛ n labɛn. N bɛ taa salon na sisan n bɛ taa n ka maquillage kɛ. Awɔ. Donc an bɛ sira ɲini o la. Awɔ. Aw ka mun fɔ o la. N'a mɛn. Ka se n'aw ɲuman ye. Ami ami ami. Awɔ, n'Ala sɔnna. Awa. Ouais. Eh an ka an ka an ka wa wɛrɛ. Eh sigi ka sigi sigi sigiliba tɛ yen bi bilen o. Awɔ. Bon Nɛnɛ. Awɔ. K'an bɛn o la han. Don n'aw ɲuman ye. Amina yarabi. Awa. Amina. Eh. Nin ye nouvelle duman ne balimakɛ sera ka muso wɛrɛ furu. A tiɲɛ na golo kun ye nin musoko kuma fɔ ne a mɛnna. Mais n kun t'a dɔn k'a bɛ se k'a kɛ Ala ni ni muso jugu ni sababu. Wala ni musoko kama fo ka ne dɔgɔkɛ traumatisé. N kun t'a dɔn cogo min na k'a bɛ se ka muso wɛrɛ furu. A ti den wolo, a daga ti bɔ mɔgɔw da la. A tiɲɛ na nin ye nouvelle duman ye. I jɔ n ka wuli ka taa n labɛn yanni n ka Ali se yan. Walayi ne kɔrɔkɛ sera ka muso wɛrɛ ta ka ni muso jugu ni daga bɔ an da la. A kɛra ne ɲɛna nkalon. N bɛ taa n terimuso bɛɛ wele ka na. Nin fiɲɛ bɔra min, nin fiɲɛ duman, nin fiɲɛ bɔra min, nin fiɲɛ duman. Eh, ne kɔrɔkɛ sera ka muso wɛrɛ ta. Alihamudulilayi. I jɔ ne ka taa n labɛn yanni n ka Ali se yan. Eh, a y'a minɛ koyi mami. Eh la, a y'a minɛ. Awɔ. I b'a dɔn ko ne terimuso dɔ de ka maquillage bɛ ne bolo dimanche. I bɛna n dɛmɛ an b'a maquillage kɛ ɲɔgɔn fɛ. A n'a ka mɔgɔw, i y'a mɛn? N y'a mɛn patron. I m'a ye baarakalan ka di mami. Ne taara Bamakɔ ka taa maquillage kalan. Hali ne terimuso tun t'a kalama ko ne bɛ maquillage kɛ. Mais a y'a dɔn de ko ne bɛ maquillage kɛ. I m'a dɔn ko baarakalan ka di. Baarakalan ka di dɛ. Sini sɔgɔma i bɛ soli ka na joona dɛ walasa an ka tila ninnu ka fɛn na joona. Awɔ, n y'a mɛn patron. An b'an yɛrɛ b'an maquiller ka taa yen nɔ. Awɔ, n y'a mɛn. Problème t'a la. Non, ni ne kun b'e sɔrɔ han, non, a kun tɛ bɛn ma. Mais n y'i sɔrɔ a kɛra n ɲɛna nkalon de ye. Cogo di? Ee, kabini an ka cidenw taara ko woro minɛna dɔrɔn, n kɔntanna de walayi. Parce que n b'a dɔn sisan kɔni, non, i kɛra n ta de ye. Walayi, i kɛra n ta ye, i ka O di. ma e kuma da o la. Ko i sɔrɔli kɛra n ɲɛna nkalon de ye. Kojugu. I b'a dɔn i ka di ne ye trop. Ya, parce que ne ka woro taara ko ne ka woro minɛna dɔrɔn, non, n jouara de. Kojugu. Y'a dɔn ne ka di ye. N sera fɔli ma. Wa ne ka di ye cogoya min na dɛ, i yɛrɛ ka di ne ye o cogoya kelen de la. A ni furusiri kɛra sisan, pereselenba de don furusiri la, furusiri ka kɛ dɔrɔn i ka yɛlɛma. Ee, ok. N b'a Ko dɔn. Muso wɛrɛ b'i bolo. Muso wɛrɛ bɛ ne bolo tɛ sa, o to yen. Ne yɛrɛ de choisi n'i ka di ne ye. A fɔra ne k'i muso ka farin dɛ. Farinya in to yen, e bɛ ne de lajɛ. E tɛna sigi ale kun, i bɛna sigi ne de kun. Ou bien Awɔ. Min ka gɛlɛn, o ye ni ne ma n jɔ n jɔyɔrɔ la ye. Mais ni ne ye n jɔ n jɔyɔrɔ la ka ban, foyi tɛna aw se ɲɔgɔn ma. N y'a faamu. Voilà, parce que muso fila ka kɛlɛ, o bɛ bɔ cɛ de la o. N'i ma jɔ i jɔyɔrɔ de la, o mankan de bɛ se ka caya. Mais n'i jɔra i jɔyɔrɔ la dɔrɔn, baara ma ban. O ye tiɲɛ ye. Alors, O diyara n ye. non, a bila i kunkolo la dɔrɔn, foyi tɛ yen. Firdaus, je t'aime très fort. Moi aussi. Ya, ni furusiri kɛra sisan dɔrɔn, ne muso ka kɛ n ta ye, o de ka di ne ye. Ee, Ala k'o don yira an na. Ayi, ne pereselenba de don kojugu. Hali n'u kun ko ko furusiri bɛ se ka kɛ sini, o ka di ne ye. Ee, Ne bɛ fɛ k'i ye n ka so de o. A bɛna kɛ sa. Pressé kojugu fɛnɛ bɛna ni sarajugu cɛ ye. I b'a dɔn problème min bɛ yan, ne muso tɛ ka den sɔrɔ, ne ye kelen. Filanan ye min ye fɛnɛ, a ka farin, a tɛ ko foyi to ne ta la. Ni ne ko k'a ka diɲɛ ko o ko to yen, a b'o de kɛ. I sogo ye tiɲɛ ye. Sabali, n'a bɛ ne de kun. Mais n e de y'a furu. Ne y'a furu, o ye tiɲɛ ye, mais a ye jogo min yira ne la yanni ne k'a ta, a ne a kɛra ne somɔgɔ bɛɛ fɛ, olu ma jogo kolon y'a la. Donc hali ne ko wagati min na ko ne bɛna muruti, olu ko k'o tɛ se ka kɛ. A ma nɔgɔn. Ko muso in ka ɲi, a b'olu ladon, a b'olu fɛ. Mais a donnen kɔrɔ ko a tilala ka ban ne balima bɛɛ la tuguni, k'a kɛ dɔrɔn ne kelen, ale kelen. E balimatigi, o bɛ ɲa? Tiɲɛna, o ma nɔgɔn. Ɔ. Mais e min y'a cɛ, i bɛ to sɔn k'a la conseil sa pour que a bɛ se ka changer cogo min. I b'a dɔn, a ka di ne ye, ne yɛrɛ, ne ngolo, a ka di ne ye ne ni muso ka kulonkɛ de kɛ. Tiɲɛ don, ne sigilen don burusu kɔnɔ, mais ne yaalala. O ye tiɲɛ ye. Bon, bamananw b'o zana de da ko ni mɔgɔninfin n'i yaalala, n'i ma fɛn sɔrɔ, i kan ka fɛn fɛnɛ dɔn. O ye tiɲɛ ye. Bon, ne ka yaala fitinin kɔnɔna na, ne ye fɛn min ye, a bɛ ne permettre ne ka se ka ne ni muso, an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, o de ka di ne ye. O de ka ɲi yɛrɛ. Voilà, mais a tɛ ka se k'o de faamu. A bɛna faamu dɔɔnin dɔɔnin de don. Bon, a bɛna faamu kuma jumɛn? I jɔba ni kow ɲɛnabɔra, a bɛna faamu. Ah bon, ne kɔni donna n'o sera ka kɛ fura y'a ma, vraiment a bɛ diya ne ye dɛ. Ee, a bɛ falen. Ɔ, n'a ma falen yɛrɛ fɛnɛ, a fɔra a banna. A bɛ falen. E ni ne, an bɛ ɲɔgɔn bolo. Ee, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. An ka taa so. Voilà, fɛn ka kɛ joona, i ka yɛlɛma ne fɛ yen, a banna. Nɛnɛ, kabini an ye furuko in daminɛ fo bi, maa si ma taa ka taa kuma ni Bintu ye. O ye tiɲɛ ye. A dun ka kan ne balimamusow ka taa ka taa kuma n'a ye, k'a yira a la k'a fɔ ne ka muso filanan ta k'a man di n ye, o tɛ goya n ye tɛ dɛ. Awɔ. Parce que adamaden, i b'a dɔn, kuma de bɛ mɔgɔninfin na. Si bɛ ka taa, ale tɛ ka den sɔrɔ. Furu in kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye, an bɛ se ka den sɔrɔ cogo min na, min bɛ se k'an bɛɛ ɲɛnajɛ. O ye tiɲɛ ye. A bɛ se ka kɛ, a bɛ kɛ sababu fana ye ka siri tigɛ ka bɔ ale la. Mais a tɛ ka se k'a faamu. Donc taa, i ka taa kuma n'a ye. N'Ala sɔnna. Furusiri dun ye wulada in na de. Awɔ. Donc n'i sera ka taa kuma n'a ye yanni furusiri wagati cɛ, a bɛ diya n ye kosɛbɛ. N'Ala sɔnna a ma, n bɛ taa kuma a fɛ. N'i bɔra yan sisan, n bɛ taa la faamuya. N b'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Kojugu tɛ o. Komi ale filɛ, ale ma den sɔrɔ. A kɛ kun ye walasa min bɛ na, n'Ala y'u garizigɛw ja, u fila bɛɛ bɛ se ka den sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ, u bɛ ɲɔgɔn ɲɛnajɛ. Voilà. Sokɔnɔna denmisɛnnin ta man ɲi, si bɛ ka birinti. Kojugu tɛ, n'Ala sɔnna a ma. Ni n bɔra yan nɔ, n bɛ taa kuma a fɛ. O bɛ diya n ye Awɔ, n bɛ kosɛbɛ. taa n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Voilà. N'Ala sɔnna. Tiɲɛ na, n'o sera ka kɛ, Awɔ. o bɛ diya n ye kosɛbɛ. N'Ala sɔnna a ma, n bɛ taa kɛ. Ɔ, wula fɛ o la, ni furusiri kɛra, Awɔ. o ko tɔ minnu kan ka kɛ o kɔfɛ, Awɔ. an b'olu kɛ. N'Ala sɔnna a ma. Awɔ. Awɔ. Donc o de kun don, n ko Awɔ. n bɛna k'a ɲɛf'i ye. Awɔ, o diyara n ye. Yanni wagati dɔ cɛ, komi n y'ale wele. Awɔ, awɔ. Donc ni wula sera, Awɔ. ale bɛna i nɔfɛ. N'Ala A sɔnna. bɛ taa furusiri yɔrɔ la. N'Ala sɔnna a ma. Awɔ. Awɔ. Bon, E n bɛ bɛna bɔ yan sa, awɔ. Ka awɔ. K'an bɛn o la. Awɔ. K'an bɛ dukɔnɔna fo. Nse. An tile. An tile ee. Somɔgɔw dukɔnɔna ne kɔrɔkɛ don. Nse a bɔra. Nse kan jumɛn b'e la? E ni fama sa. Ko cogo di? Mun b'i la bi? Foyi tɛ n na. Cɛkolo. Kan jumɛn b'e la? Wala o kɛra koyi. Kan foyi tɛ yen. Baasi foyi t'u la. Baasi tɛ yen kɔni. Awɔ o diyara n ye. Nse i bilama dun. Walayi ko an ser'i kɔrɔ koyi. Aw bɛ se muso kɔrɔ. Ee sabali o kuma ɲɛ t'i yɛrɛ la. Ee Ala. Aa ne nakun tɛ baasi ye. Ne nana de ka na kuma i fɛ. N'o ye i dɔgɔmuso ko ye. Ne nana o de la. N t'a dɔn Golo y'a f'i ɲɛna. I ka sabali. Cɛ ka muso filanan furu tɛ ko min b'a kun ko man d'a ye. Cɛ ka muso filanan furu ye komi e filɛ yɔrɔ min na e ma den sɔrɔ den t'i bolo ɔ ne nana ka na kuma i fɛ na min bɛ ka nalen n'ala y'o garizigɛ den na o b'aw la ɲɛnajɛ o yɛrɛ bɛ se ka hali kɛ sababu ye ka siri tigɛ ka bɔ e la ka n'a kɛ kojugu ye komi furusiri ye wulada na ye o de kama ne nana ka na kuma i fɛ i ka sabali k'i bolo da i dusu la i y'a mɛn ne nakun y'o ko ye kana dimi kana foyi nin bɛɛ bi ban e b'a kun k'a fɔ ko e man d'a ye ko o de kama a ye muso wɛrɛ furu o tɛ o a y'a furu si bɛ ka birinti denw tɛ ka sɔrɔ n'ala sɔnna a ma ni nin nana aw ka bolo di ɲɔgɔn ma aw ka bɛn o bɛ ne kɔrɔkɛ yɛrɛ ka sɔrɔ sankɔrɔ ta a tɛna foyi kɛ e yɛrɛ la wa kɔrɔkɛ ne kɔrɔkɛ tɛna baasi foyi k'i la wulada na ye furusiri i delila ne bɛ deli k'i bolo da i dusu la y'a mɛn. Ee n'ala sɔnna ma cɛkolo. Awɔ. Nin tɛ baasi ye koyi. Awɔ. Ee muso caya kun de ye a ka ta. Ɔhɔn e yɛrɛ i de sɔrɔ ka ban kɛlɛ kun ye jumɛn ye. Kɛlɛ tɛ yen foyi tɛ yen walayi. Sabali ne nana e deli yɛrɛ de. N'ala sɔnna. Awɔ. A ka na an bɛ ku. N'ala sɔnna a ma. Walayi i ka kumakan diyara n ye dɛ. N'ala ma baasi kɛ wulada na ye furusiri y'a mɛn. N'ala sɔnna. Awɔ. Ala ka wula in na yira. Amina yarabi. O de kun don. N bɛ taa so. An bɛ taa labɛn dɔw sabati. Awɔ. K'an bɛn o la. N'ala sɔnna. Awɔ k'an bɛn. Kabako. Ee. K'e bɛna fɔ k'e bɛna misiri jigin ne da la yan. N'i bɛ so la i tɛ taa misiri kɔnɔ. A kuranɛ jigin b'a kun ne da la. Ee. Aw ma ne ɲɛ dɔn. Walayi aw ma ne dɔn. N'aw bɛ ne dɔn. N'aw bɛ ne dɔn. Ee. Ne ta bɛɛ bɛ n kɔnɔ. A bɛɛ bɛ n kɔnɔ. Balimamuso nafigiw a n'a balimamuso jahiliw. Ne b'a dɔn nin ko in kolokolo kun tɛ mɔgɔ si ye n'o tɛ fo ka tila ka na ne ka den wolobaliya don ne kulo la. Den tɛ mɔgɔ bolo a bɛ Ala de bolo. Denko tɛ golo n'a ka jogo juguya de bɛ ɲɔgɔn na. A n'a ka jogo juguya de bɛ ɲɔgɔn na mɛ ne tɛ foyi fɔ. I jɔ ka mama wele. Ma ne don balimamuso nafigi jahili. Alo. Kan jumɛn bɛ yen? Hɛnɛ bɔnɛ dɔ bɔra ne fɛ yan sisan k'o ye cɛ ye. Ne mago b'i la. N dusu kasilenba de don n'i ma na n k'a f'i ɲɛna n ti lafiya. N'Ala sɔnna ma na. I sen fereke fereke k'a bila i ɲɛ ka na. An ye dɔ kɛ nin ko ninnu na. Sinamuso tɛ yan. B'a sin k'a da ni tɛgɛ. Cɛ ko tɛ n b'a kasa ci ninnu na. E golo b'i jɔ. N bɛna muso furu dɛ. I dɔgɔnin de. N dɔgɔnin tɛ o. N y'a wolo de. I jɔ n ka wuli ka don gabugu kɔnɔ ka n ka daga lajɛ yanni mama bɛ na. Ee ne daga wuli. Ee n daga wuli filɛ sa. Ee ahan awɔ kan jumɛn kan foyi tɛ yen Somɔgɔw? tɔɔrɔ tɛ Ma dun. baasi t'a la Se. e yɛrɛ dun Baasi foyi tɛ Ça va? Ça va. Walahi a kɛra dugu girinnen don dɛ Walahi. Walahi. n daga wuli Ah. ne na zoli Walahi koyi. kumana an tɛ ɲinɛ ta in kuma Walahi koyi. dugu girinnen Ne don mɔgɔ fan tɛ bɛɛ yɛrɛ fɛ de fɛ yen. E tɛ golo ka muso ko n ma kalama kɛ Kɔɲɔmuso ko kɛ. kɔrɔkɛ ka muso ko Awɔ kɛ. e yɛrɛ kɔni b'a dɔn an b'o An kalama furusiri sa bi ye dɛ ne bɛ ka to yɛrɛ de ɲɛfɛ. awɔ kɛ ne Awɔ fana kɛ. bɛ ka na n bɛ k'a ɲɛfɔ sigidala mɔgɔw ye Awɔ. donc n ko bɛɛ k'i pɛrɛn Awɔ. donc wula na yɛrɛ an kan ka taga salon na Awɔ. ni kɔɲɔmuso ye N'Ala ni sɔnna mun ma. kan ka kɛ Awɔ. o bɛ kɛ N bɛ ka ni taa mun yɛrɛ fana Kamaralakaw kan yɛrɛ ka fɔ o tɛna fɔ wa O fana ye ɔ tiɲɛ. o daga wuli ko de don Walahi koyi. N ahan bɛna taa Kamaralakaw yɛrɛ de fɛ yen Ahan. tantɔ. N bɛna taa a kɔɲɔko ɲɛfɔ N'Ala furusiri ko sɔnna a ma ɲɛfɔ ye. Mhm. Awɔ. N y'a I mɛn teliya k'i labɛn n joona bɛ i ka taa n na labɛn salon na. I sisan b'a dɔn an kan ka an taa bɛ taga kɔɲɔmuso nɔfɛ. awɔ n b'a An bɛ dɔn taa n'a ye salon na. n'Ala sɔnna a ma Awɔ. nin ko K'an in y'an bɛn o ta la. ye koyi Walahi. n'an ma mun kɛ nin na an t'o kɛ ko wɛrɛ la.